nunu ko ne nga tubabu kalo la fala ye bi ye kalo tile 23 ye février kalo san 1996 min ye an ka farafin kalo ni sunkalo ye an ba ale bi tɛ tile 6 ye bi ye 6 ye dɛ kunun ko kun ye 5 ye n kana fili u kana taa fɔ ko n bɛ ka a ɲaami ko sun kɛlen don k'an minɛ bi ye tile 6 ye an bɛ dugawu kɛ ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ dɔgɔkun min daminɛlen filɛ nin ye ala k'a timiko ɲuman da ni silamɛ cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma an balima kerecɛnnakaw sunkalo u ka sun bɛ senna fala ye an bɛ dugawu k'u ye fana ala k'u ka batow fana bɛɛ lajɛlen minɛ sabula anw de bɛ sigi la ɲɔgɔn kan yan an de taala ye ɲɔgɔn ye an de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ mali kɔnɔ yan k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na maliden cɛ n'a muso minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ɲankuma nin ye jani ka sɔgɔmada in na kunnafoni sigitɔ ye dɔgɔkun tile fɔlɔ hukumu kɔnɔna na sɔgɔma in na fala ye an bɛ taa tumutukaw ko sira t'u bolo han k'olu bɔli u ka dugu la ka yɔrɔw sɔrɔ sira fɛ ka taa ba naani don fala ye direkaw ko ji tɛ yen kuran tɛ yen connexion tɛ sɔn ko wa k'olu bɛ sun na han olu ta to jabaru masa ma armée ale ko bamanjɔlen ka wale kɛbaa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale na wuli ka jɔ kɛ ka i ɲɛsin o ma musa mara ka kiiri jaabi mun kun bɔra cour d'appel fɛ a ka sɔnnadumaw ko k'u ma jɛn n'a ye fala ye k'u bɛ taa n'a ye sanayɛlɛ kuru la sanayɛlɛ kuru la laɲini tun kɛra ye ko sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi cɛ 11 k'olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun ka fala ye cour suprême ko o ko in tɛ se ka kɛ sababa ye k'o papier lasegin k'a kɛcogo ma ɲɛ an na an da don o la denmisɛnw u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa min ye misiriba ko k'o jɛ fala ye k'o kɛ passe n'ale ye misiriba alimami ye amadu kale an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo minisiri 3 tun b'a fɛ karido fala ye an na ji dɔw sɛnɛ ka sunkalo kɔnɔna na fana jamana ɲɛmaaw ye wuli ka jɔ kɛ ka musaka min ni balo minnu di an na dɔ f'o la an n'a ko tɔ kun cɛ fala ye nin kabako ye dɛ ko cɛ dɔ ni tulo budɔn ni marifa essence budɔn ni marifa donna Donald Trump ka so kɔnɔ Floride u y'a fa kabaleni san 20 ko kan kibaruyaw wolofaw fana fɛ yen olu ka maaw ye wuli ka jɔ kɛ ko lajaba min bɛ ka da denmisɛnninnakaw ka bi baara cɛjugu min bɛ ka da u kan n'o ye k'u bila baara ni fin na fala ye ko k'a lajɛ ko ka sariya lajɛ ko n'o tɛ ko siniɲɛsigi tɛ wolofaw ye an n'an da don la min ye irisilakaw fana ye donbolo caman kɛ wolomasiri tabaw ye burukinakaw fɛ yen o na kɛ k'an ka kɔkan kibaruya tɔw dafa na ala n'a kira sɔnna a ma bɛnkɛ ko kunu seli fana na k'ale taara misiri la k'u nana ko ka sukaro di olu ma ko nka ko arabu minnu nana n'a ye k'u b'u foto ta k'ale ko a t'a fɛ k'ale foto tɛ ta bi a foto tɛ ta sini ne ko bɛnkɛ n ko kuma n ko mun kɛra ko ko ɲɔbilennin san ko moribo ye ɲɔ di bɛɛ ma yan ko a ma maa foto ta fala ye ko arabu tun bɛna ni sogo ye ka bɔ makan ko k'a di bɛɛ ma k'u ma mɔgɔ foto ta ko nɔnɔmugu ni fɛnw tun bɛ d'olu ma ko mɔgɔ kun foto tɛ ta a kun kuma tɛ fɔ maa si fɛ ko kuma ko ni dɛmɛ kɛra yɛrɛ yira ni waso ye k'ale t'a la n ko bɛnkɛ ma k'a ka sabali olu tile la bɔlɔlɔ tun tɛ yen olu tile la min ye réseaux sociaux tun tɛ yen wa bi fana min filɛ de ka ja ninnu ta nin falen an tɛ k'u lafasa dɛ nka dɔw bɛ bɔ maa minnu yɔrɔ n'u m'a ja ye u b'a fɔ k'i taar'u ka wari dun wa min ye tɔgɔ ɲini bɛ a la yɛrɛ yira bɛ a la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a la bɛnkɛ ko k'anw ka diɲɛ yɛrɛ de man di fala ye ko k'anw ka ko bɛɛ ye yɛrɛ yira ni waso ni funu ni fɛnw ye ko n'an m'an kɔlɔsi don dɔ la an ɲumankɛtɔ k'an bɛ taa an bolo fila su an ɲɛ na n ko bɛnkɛ ma k'a ka sabali an ka sun tigɛ sini an na baro wɛrɛ kɛ o b'an taa min fala ye sariya gun kan dɔgɔkun jan tɛmɛnen minisiri min ayiwa fala ye an tɛ hakɛto ɲini kɛ fɔlɔ parce que a bɛna an da don min na a ma nɔgɔn dɛ procureur k'a daminɛ Dagabana Adama la ka taa se Bamasa tɛ ale de tɛ cour suprême président intermédiaire la bi an t'an sɛmɛ o la Balobo Gindo ayiwa an bɛna mun fɔ n'a ma bɛn a b'an wele an bɛ ɲɔgɔn faamuya an kana bɛɛ lajɛlen kɛ nansɔrɔ y'a ye a kana i se ci a b'an fala ye i ni magistrat jara cogo cogo n'o procureur don n'a y'i wele ntɛnɛn a fɔ ko n'a y'i wele juma a fɔ k'a to ntɛnɛn na teriya ka n'i bila i ka taa dɛ i b'a fɔ a la ko procureur ne yɛrɛ sen bɛ karakala n tɛ dugu in kɔnɔ yan
ni nana ndɛnɛ don n bi tɛmɛ i fɛ yen fala n'i sigilen don fana n'u k'i ma ko carte d'identité di kumaw kɔfɛ i labɛn dɛ o ye mana ye n'aw kɔni ye kuma sama k'a ban n'a ye ɲininka ka ban pewu n'aw ko carte d'identité ou bien les pièces o ye mana ye fala ye procureur Touré an b'a fo fala ye ni kunu ma to maa min kɔnɔ bi to t'i kɔnɔ ko ani baara ani cɛsiri ani timinadiya foro daminɛ de ye waabɔ ye nka i bɛ kiiri bɛɛ lajɛlen tigi dɔn Mali kɔnɔ miyankakɛ don dɛ chef suprême de la magistrature général d'armée Assimi Goïta kiiri bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye ale de ye fala ye o la an bɛ kiiri bunakun kan bi kiiri dɔgɔkun tile 4nan banni senfɛ minisiri Mamudu Kasoge a ye kiimɛli baaraw sigi sen kan sango n'o ye san 2025 ye kiiri taara sira jumɛnw fɛ Bamako min ye ɲɔgɔn lajɛ soba min bɛ yen n'o ye CICB kɔnɔ Mamudu Kasoge a ye furabɔ woro ɲɛma fala ye a ko ale nisɔndiyalen ale wasalen sabula sariya sen kura minnu ni sariya taabolo kura minnu sigira an ka jamana kɔnɔ procureur juge d'instruction min ye brigade maaw ye n'o ye nominalikɛlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye fala ye ka taa se kiiri bunakun fa bɛɛ lajɛlen ma ko baara ko a y'ale wasa san 2025 kɔnɔ koyi min ye Kasoge ye a ko yɛlɛma minnu kɛra fala ye maanifinw ni adamadenw ka hakɛ dafali min ye kasobonw ye ko ni Ala sɔnna ma ko caman bɛna na bɔ a maaw la o la sa a ko dunko juguya ni yuruguyurugu sira la fala ye min ye san 2025 ye sefa wari miliyari 264 k'u sera k'o de minɛ han o sɔrɔla min pôle économique n'o ye Agaw Saga yɔrɔ ye olu de y'o baara in kɛ k'a ko nana cogo di fala ye yɛlɛma minnu donna sariya ko sira na sira fɛ ni o ye falenfalenw kɛ ka se k'a ye k'a fɔ ko sariya taabolo kiiribon kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de y'a to u ye nin wari in sɔrɔ fala ye ko n'i ye ko yɛrɛ ta k'a jateminɛ min ye kiiri minnu tigɛra a dɔw la miliyari 20 kan ka sigi jamana ma min ye o miliyari 20 fana o bɛ fara mun ka fala ye faso yɛrɛ ka hakɛ n'a ka tɔɲɔni mun kɛra a kow la o fana bɛ taa bɛn miliyari 10 a n'a kunkanfɛn ma n'i ye jɛkulu mun fana sigilen don sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a fɔ sa ko musakaw mana daraki maaw la kiiri kunkankun kɔnɔna fala ye o fana taara yɛrɛ jɔ miliyari 5 la Kasoge ko ale ka nisɔndiya ye mun ye i b'a dɔn kiiritigɛlaw bɛ réquisition min kɛ n'o ye nominali sɛbɛn kunfɔlɔ ye o kun ye 127 ye fala ye 42 o mɔgɔw labilara k'u ka taa so k'u ma foyi kɛ 42 wɛrɛ o kɛra procès verbaux ye min ye 211 u y'olu sɛgɛsɛgɛ 127 u y'olu kɔni bila sa ka taa juge d'instruction ka bolo kan min ye ordonnance min fana sigira sen kan ka se ka di juge d'instruction ma fala ye o ye 148 ye nominali ni sɛbɛsɛgɛliw ni fɛn tɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye 817 ye o la sa kiiri sigilen fala ye u ye kiiri min kɛ a bɛ taa 41 na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunko juguya ni yuruguyurugu ale senfɛ sɛbɛn minnu tun b'u bolo 108 o de kun bakurula la nka kiiri yɛrɛ nana ye sa k'a fɔ san 2025 kɔnɔna fala ye kiiri 119 o de sera ka tigɛ han dunko juguya ni yuruguyurugu sira fɛ k'a sɔrɔ min ye san 2024 fala ye 69 ko mun nana n'o ye sariya yɛlɛmali baaraw kɛcogo ale ni fɛn minnu bɛ yen bi n'olu kun kɛlen don gɛlɛya o y'a ko la k'olu caman nɔgɔyara n'o y'a sɔrɔ 100 sarada la ɲinan san taara yɛrɛ sɔrɔ 110 buruburu 18 na fala ye san 2024 ale kun ye 70 buruburu 78 ye o yɛlɛma sɔrɔla mun fɛ ko sɛbɛnw falenna baarakɛcogo falenna pôle économique mɔgɔw yɛrɛ ka kiiri kɛrɛnkɛrɛnnenw falen olu sigilen don sen kan u bolo n'i ye jɛkulu kana kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don Mamudu Kasoge ka fɔla fala ye min bɛ nominali kɛ ka tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i minɛna k'i bɛ kiiri la a bɛ se ka fɔ ten jagi a ye taa fala ye ka duw minɛ dɛ yanni kiiri ka ban a y'a ka fɛnw minɛ fɔlɔ o bɛ bila jɛkulu min kɔnɔna fala ye o de ye agence de recouvrement des fonds et des avoirs saisis confisqués o jɛkulu in keɲɛbagaw fɛ yen sanubɔ masini a y'o 4 minɛ fala ye Toyota 5 o minɛna maaw la n'o ye pick-up ye keɲɛbagaw fɛ yen min ye machine min bɛ yen n'o fana bɛ sanu bɔ o 32 ka taa se Toyota 6 ma nin bɛɛ minɛna keɲɛba Bamako kɔnɔna fala ye u ye 5 minɛ hôtel kelen b'a la 4 étoiles Mamudu Kasoge ka fɔla ko nin bɛɛ lajɛlen fana senfɛ
essence litiri 1900 min ye jɛkulu in ye a y'o fana daraki fala ye jura dɔ la sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye tajiko bɔ k'a tan ni fila tuma min anw kun bɛ sira fara n'a ye ka sɔrɔ y'a minɛ caw o kɔfɛ a ko kiiri sigili sen kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kiiritigɛla ɲumanw sɔrɔ u ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la fala ye ka ɲɛsin fɛnw ma min ye juge d'instruction ye ko baara dir'u olu ma dɛ fala ye n bɛna fɛn dɔ f'i ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko police spécialisée i n'a fɔ Dagabana Adama ka yɔrɔ ɲɔgɔnnaw ale ni nin ye belebele ala ka hinɛ a la Daniel Ameguen Tisoye k'u bɛna jɔnjɔn dɔ sigi ale yɛrɛ tɔgɔ la jamana in kɔnɔna na kiiri ko bunakun kan don nataw la an n'an tɔgɔ don o la fala ye nin kun ye belebele ye dɛ Ameguen fala ye min ye kiiri ko ka se ka sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min n'i ye police de criminalité ta n'i ye police économique ta n'i ye police spécialisée antiterrorisme ta fala ye i donda ye yen o ye brigade ye gendarme kualew ni police kualew sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkali fɛ i n'a fɔ Male n'a ɲɔgɔnnaw tile kelen kɔnɔ bɛ se ka ɲininkali 30 k'i la k'i ka taa so k'i ka na sini olu de bɛ don i donda ye olu de ye ni n'olu kumana fala ye procureur yɛrɛ bɛ tila k'i wele k'i lamɛn tuguni ni procureur bɛnna fɔla fala ye ni pole économique do a bɛ sira fɔlɔ min yira i ka taa wari dɔ sara i ka na ni reçu ye quittance ye i bɛ t'o sara trésor la donc sisan baara bɛ ka kɛ tan o yɛlɛma de kɛra fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ tun b'an sigi Kayi cour o tun bɛ kiiri kɛ a yɛrɛ ma min ye Bamakɔ kiiriso ye ale bɛ Segu ani Kulukoro ani Bamakɔ yɛrɛ ale b'olu kiiriw kɛ Moti kiiriso o bɛ Moti ani an ka kɔrɔfɛ dugu ninnu bɛɛ lajɛlen o baaraw kɛ n'o ye cour d'appel ye olu procureur nka sisan mun nana kɛ fala ye kiiri kɛra don o don ye don o don kiiri de bɛ yen sisan o de nana sa chambre criminelle fana nana sigi chambre criminelle ye mun ye fala ye nominali minnu bɛ dungo juguya ni yuruguyurugu na sira fɛ o kiiriw bɛ taa yen nka n'i ma sɔn yɔrɔ o yɔrɔ la fala i bɛ taa n'a ye cour d'appel la han minnu bɛ Bamakɔ yan Segu ani Kulukoro olu ka cour d'appel ye Bamakɔ ye min ye o fana b'o la Moti ale kɔni ta ye kɔrɔnfɛ jamanaw ye wa min ye Kayi ta ye o ye Kayi a n'a a marabolo bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na o de la sa u nana ye k'a fɔ n'an k'an bɛ safinɛzow ka kiiri bila ye ka mobilizow ka kiiri bila ye ka tigɛsonyɛnɛw ka kiiri bila ye an b'u tɔɲɔ k'u mɛn kaso la fala ye olu de bɛ na labɔ sa don o don ka kiiri sigi sen kan marabolo ni tigɛdaw kɔnɔna na yaasa ko bɛ se ka teliya cogo min Mamudu Kasoge ka kuma na fala ye a ko kiiri ɲɛda minnu taara ni san laban ninnu na 456 fala ye o de bɛ an ka jamana kɔnɔ min ye tribunal yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen na sa maa minnu bɛ yen n'olu fana ye kaso lakɔlɔsilaw ye o maa 200 kura taara kɔnkuru kura fana bɛ sen na jɛkulu min bɛ yen n'i ye jamana faso nafolo ndaraki n'olu b'u bolo ja i kan na Ngaki fala ye olu fana sera ka minɛni ni fɛn min kɛ sefa wari miliyari 5 olu sera k'o sɔrɔ a ko nin waati in na kasobo wo kasobo marayɔrɔ wo min ye kiiri tigilamaw ye o k'a bɛɛ lajɛlen taatɔ don bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye certificat de nationalité casier judiciaire k'i to Buguni k'i to min ye Lyon i n'a fɔ Soni ka consulat la Soni Kaba Jakite ka consulat la fala ye k'i sigilen to bɔlɔlɔ sanfɛ k'i ka nin papier ninnu sɔrɔ ko sɔɔni don Kasoge ko min ye u tun y'a baara kurumokari u ka dɔgɔkun kɔnɔna na nka min ye bɔlɔlɔ sira don fala ye machine bɛɛ ma sigi sen kan fɔlɔ ko ni Ala sɔnna a ma ko a laseli kɛrɛnkɛrɛn fana bɛna kɛ a ko yɛlɛmali ko ta nasara la fala ye k'i bolo don jufa kɔnɔ tuguni k'a di wa o banna pewu kiiritigɛlaw fɛ yen nominalikɛlaw fɛ yen o banna pewu a bɛɛ lajɛlen bɛna taa bɔlɔlɔ sira fɛ yaasa olu fana ka wariw ka se ka ye fala ye fɔlɔ i b'a dɔn maa minnu tun bɛ kɔlɔsilikɛla ninnu na kɔlɔsi ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko la kɔlɔsi kɛ olu tun b'a fɔ ko tribunal ka wariw bɛ taa min ko mɔgɔ bɛ wari sara tribunal la k'a bɛ taa min maa caman y'a ɲininkali kɛ ka hakili hali magistrat dɔw yɛrɛ y'a ɲininkali kɛ ka hakili jagabɔ k'a kan sisan Kasoge ko k'a wari taa yɔrɔ ye trésor ye o de la ale yɛrɛ bɛ se ka waso k'i sigi ka kuma k'a fɔ ale yɛrɛ ka ministiriso kɔnɔna na musaka min dir'u ma min ye san 2000 ani fɛn kɔnɔna na olu yɛrɛ sera ka min ta a la o kɛra sefa wari miliyari 38 ye baaraba minnu kɛra o la kalanw bɛ a la taliw bɛ a la maaw ka musaka misɛnw bɛ a la ale ni ka se ka fɛnw sigi sen kan o bɛɛ lajɛlen bɛ a la
ako bi min ye kiiri ye a bɛ nin bunakun in de kan dunko juguya ni yurugu kɛlɛli adamadenw bolominɛw la kɔlɔsili bingali k'o dɔgɔya maaw kana mɛn kaso la jamanadenw ka se ka lafiya baaraba minnu bɛ yen ka se ka olu sigi sen kelen kan ka kɛ ni sariya ko ye a ko min ye damayira kɛnɛ tɛ fala ye waso kɛnɛ tɛ maaw kan ka fo maa minnu su ni tile ni olu bɛ baara la tribunaliw kɔnɔna fala ye o ye greffiers ye maaw bɛ ɲinɛ olu kɔ o ye min ye substituts ye o ye juge d'instruction ye fala ye ka taa se procureur ma min ye sanayɛlɛ kiiriso fo ka taa se duguma kiirisow ma ko k'u fo su ani tile ka soke ko fiɲɛ kura min fiyɛlen filɛ nin kiiri ka nin ye fala ye ko jamanadenw de bɛ se k'olu dɛmɛ a ka lawaleya ka ɲɛ dɛ n'olu ma sɔn k'olu tɛ se ka foyi kɛ ko wa ko san 2026 k'o bɛna na kɛ justice yɛrɛ taalen bɔlɔlɔ sanfɛ ha an tɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ye fɛn fɔ min ma bɛn ma a ma fɛn fɔ dagabana adama ka maaw tɛna na an wele balobo fana tɛna na an wele ayiwa k'an b'u yɛrɛ fo fala ye nin ye kasoge ye ale ka kimɛli ye ka bɛn kiiri ko ma an ka jamana kɔnɔ ani miirina ni fɛɛrɛ min b'a bolo yaasa ka se ka kiiri taabolo kura sigi ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nka an fana y'a f'u ye fala ye nin bɛɛ cɛ ka ɲi nka n'u ma laselikɛlaw ɲini an ka kanw na a bɛ gɛlɛya kiiri kumamisɛn dɔw bɛ yen n'i k'i b'a fɔ bamanankan yɛrɛ la yɛrɛ i bɛ miirina de fɔ a ka gɛlɛ dɛ e bɛ factum kɔrɔ dɔn bamanankan na o dun b'a fɔ ko maa si tɛ yen ko min tɛ sariya dɔn dɛ n'i minɛna ka taa u b'o de f'i ɲɛna dɛ n'i ko k'e kun tɛ nin kalama ko e pourtant sariya de don dɛ bɛɛ b'a kalama nka maaw t'a kalama dɛ a ye maaw kalan hali bi a y'o fara u boloda la a k'an ka kanw a k'olu don ba la a bɛna ka taa bɔlɔlɔ min kan nin ye a ka bɔlɔlɔ fana baara ɲɛfɔ sabula connexion t'an ka jamana fan bɛɛ yɔrɔ dɔw la a y'a to maaw ka to ka taa ni minɛ u bolo la fɔlɔ yan'a bɛɛ ka sigi sen kelen ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin y'anw ka faranga ye ka ɲɛsin kasoge a ye baara min kɛ kiiri ko ta nasira fɛ san 2025 ale kɔnɔna na fala ye an bɛ to kiiri kelen bunakun kan min ye an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara nin waati in na ale bɛ kaso la fala ye ka sababu kɛ min ye a ye sɛbɛnni dɔ kɛ bɔlɔlɔ kan a welela k'a ɲininka o la kiiri kɛlen u y'a jira sa ko a ka bila san 2 kaso la san 2 kaso kelen a b'o kɛ kaso datugulen kelen bɛ kɛ yafamaya ma ka jateminɛ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na kiiri jaabi bɔlen a ka sɔrɔdonbaga n'o ye maître Muntaka Tali ye ale ko ale ma jɛn ni cybercriminalité ka kiiri ye fala ye a taara n'a ye cour d'appel la Bamakɔ n'o ye Balobo Gino ka yɔrɔ ye olu fana ko foyi tɛ kiiri in na k'a ka ɲi ko wa ko f'a sɛbɛkɔrɔ ka ɲi Mara ka maaw ko k'u ma tila dɛ fala ye k'u bɛ taa n'a ye sanayɛlɛ kiiriso la nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye n'o ye cour suprême na ka taa n'a ye Bamasa ka maaw fɛ yen fala ye o la sa k'a ka maaw kɔni bɛ fasiri la ka daluya giriw ɲini maître Muntaka Tali n'a tɔw yaasa min ye Musa Mara ye a bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na don nataw la an na o jaabi di min y'ale maître Muntaka Tali kelen ye fala ye sanayɛlɛ kiiriso a kun taara ni laɲini dɔ ye yen n'o ye section administrative ye cour suprême kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'o ye Abbas Kɔkɛ Danbele ye général de brigade kun don fala ye ka taa se Nɛma Sagara ma o fana ye général de brigade ye olu bɛɛ lajɛlen kun minɛna ko fanga jaso dɔ kun bɛ ka ɲɛɲini u fɛ n'a ma se ka sira sɔrɔ o minɛli kɔfɛ sa min ye fanga tigilamaw ye u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ sɔrɔdasiw ka gun min kan ko k'u b'o yɛrɛ ka pewu k'u ka baara bɛɛ lajɛlen banna octobre kalo tile 7 min ye sariya in bɔra jamanakuntigi ka décret signenen don ko sɔrɔdasi 11 min bɛ fanga daraki in na k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka sɔrɔdasiya kɔni banna pewu o la maître Muntaka Tali ale y'u ka sɛbɛn ta fala ye sɔnadonni baara k'o sigi sen kan k'a sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye sɔrɔdasi kɛ 11 ye dɔw yɛrɛ b'a la olu fana tɛ fanga daraki hukumu kɔnɔna na k'a bɛɛ kɛ sɛbɛnba kelen ka taga n'a ye kiiri bunakun kɔnɔna na min ye cour suprême na sa k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye waleya in ye k'a ma jɛna a ye o la sa min ye juridiction ye sa n'o ye cour suprême ka section administrative maaw ye fala ye olu ko min ye sɛbɛn min n'a nana k'a sɛbɛncogo a n'a kɛcogo ko o man ɲi maa 9 bɛ a la minnu ta bɛ yen bi k'a yirala k'a fɔ ko olu kɔni olu ka ko o tɛ se ka kɛ kiiritigɛla ka ko ye min ye kiiritigɛla sɔrɔdonbaw ye u tɛ se k'u da don o kuma na fala ye k'o t'u ka baara ye fila bɛ yen n'o ye Nɛma Sagara ani fɛnw ye ko a tɛ se ka kuma olu fana tɔgɔla fala ye min ye kiiri tigilamaw ye sa u y'a jira sa k'a fɔ ko sɛbɛn min kɔni donna maître Muntaka Tali fɛ k'a sen ti golo fa ko k'a bila kɛrɛfɛ fɔlɔ
ni ala sɔnna a ma an na maître Mutakatali yɛrɛ a yɛrɛ sɔrɔ k'a ɲininka a dalakaw na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Fala ye min ye AES jamanaw ye ni ala sɔnna a ma sinikɛnɛ olu na ɲɔgɔn sininsa kɛ olu na ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen baara in min ye AES ma mafalenbaw ye ka daminɛ sa jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriw la olu n'u nɔfɛmaw fala ye sini n'o ye février kalo tile 24 ye tile 25 ni tile 26 u bɛna taa tile 3 lajɛ kɛ Burukinakaw fɛ yen AES ka kuntilenna ni baara kan ka kɛ min ye capitaine Ibeka yamaruya kɔnɔna na Mali ye sɛbɛn fasiri dɔgɔkun tɛmɛnen ka jɛdi a la min ye Niger ye ale fana y'a fasiri k'a ban pewu dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na Burukinakaw olu de tun ye a ko bila kana ya fala ye o la sa ni ala sɔnna a ma sini ka taa bila sinikɛnɛ na baara in bɛna kɛ tile 3 baara ye Burukinakaw fɛ yen capitaine Ibeka kan ka mun ni mun kɛ a ka san kelen kɔnɔna na o bataki na d'a ma ka bɛɛ lajɛlen labɔ o kalama o baaraw hukumu kɔnɔna na an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na wolo masiri tabaw olu ka kɛnɛ kan. Fala ye an bɛna armée ale ka batakiw kɔnɔna na général de division Umaru Baru Jara n'anw b'a wele ko Baru kɛlɛtigi wolo masiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka wolo masiri tabaw ka wulikajɔ minnu kɛra kalo tile 20 n'a tile 21 marabolo kɔnɔna na ko filɛ nin ye min ye kalo tile 20 ye n'o ye juma tɛmɛnen ye Sungu Marakaw fɛ yen n'o bɛ Segu marabolo kɔnɔna na fala ye armée wulikajɔ kɛ ye min ye moto caman o kun dugulen don Yirituru jukɔrɔla la k'olu dasi ni pankuru ye o kɔfɛ sa wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra tuguni maa minnu kun kɛlen don ka t'u dogo n'o ye jɛkulu marafatigiw ye sa ka taa yɔrɔ dɔ ye tu dɔ kɔnɔna ye ka don o kɔnɔ armée olu fana dasi Bamajɔre ni Jugawale kɛba maa 10 olu fara o ko senfɛ ani k'u bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen kari Baru kɛlɛtigi ka kuma na sa ko min ye sibiridon ye février kalo tile 21 armée wulikajɔ wɛrɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini o sira fɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidal marabolo kɔnɔna na min ye pankuru ye ale ye gosili fana belebeleba kɛ fala ye Jaragurukaw olu fɛ yen Bamajɔre ni Jugawale kɛba maa 50 u y'o olu bɔnɛ u nina ye wulikajɔ in ale senfɛ armée kɔni ko sa k'a bɛ dugudenw hakili latigɛ baara min b'u bolo n'o ye jamana lakana ye u n'o sigi sen kelen kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min sɛbɛn ale bɔra maa min yɔrɔ o ye Baru kɛlɛtigi ye n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye kɛlɛdagatigi Mali kɔnɔ fala ye juraw ka so Bamakɔta sigili senfɛ maa kelen de tun bɛ lisi ka fala ye n'o ye lisi A ye Maju Sɛnpara olu ka maaw kɔni bɔra ka taa kala ta u ye yɔrɔ kɔni ɲinini wɛrɛ t'o la Kayikaw fɛ yen o fana tun an bɛɛ taara an jɔ maa min kɔfɛ o ye Seru Nuru Ɲangi ye Seru Nuru a n'a ka cɛdenw fala ye u bɔra ka taa kalata yɔrɔ la maa 422 kalata kɛra basigi ani lafiya kɔnɔna na suntigɛ bɛ surunya tuma min o y'a sɔrɔ jaabiw sɔrɔla min ye Seru Nuru Ɲangi ye fala ye a yɛrɛ n'a ka tɔdenw a n'a ka dɛmɛbaw ani min ye jura fɛn fɛn bɛ yen sa komi yen fana tun ye lisi kelen ye commerce wo service wo transit wo a bɛɛ lajɛlen ko Seru Nuru Ɲangi ale de taara ka kɛ min ye Kayikaw ka chambre de commerce o ɲɛmaa ye jaabi yan'o ka bɔ wele bilara a ma k'a ka bɔ so kana te sɛ falaw o y'a sɔrɔ maaw ye kala ta tile kuuru kara a yɛrɛ y'i sɛnsɛn sa a n'a nɔfɛmaw ka don a ka mɔbili kɔnɔ ka kayi ta kun fɛ f'a kun dɔ in fo chambre de commerce kɔnɔna na i ko masakɛ fala ye min ye denmisɛnninw ye sifinnakaw olu ye wulikajɔw kɛ sabula Kayikaw fɛ fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Kayi juraw ka sɔn k'u bolo ɲɛsin maa kelen ma k'o ka k'a ye n'o tɛ kuma bɛɛ lisi de bɛ yen e b'i ta bɔ ne b'i ta bɔ an bɛ maa sigi ni min gagné nka zeyi ko bɛɛ ni kelenya ni basigi ni kɛlɛɲi ɲininen don jamana kɔnɔ bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa mankan wɛrɛ foyi kana kɛ an bɛ y'an tugu Seru Nuru Ɲangi kɔ kɛlɛta bannen a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ka o fana lamɛn. a barika ala ye a barika Kayikaw ye an bɛ sali ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ala mun ye nin hɛrɛ kɛ Kayikaw ye foyi tɛ se ka nin kɛ ni bɛn tɛ n'i y'a mɛn bɛn mɔgɔ caman de sɔnna bɛɛ de sɔnna bɛn ka kɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka bɛn kɛ Kayi bɛɛ de baara kɛ nin na vraiment nin ka kɛ exemple ye Mali kɔnɔ bɛɛ ka ni ɲɔgɔnna degi foyi t'a ko ni hɛrɛ tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka autorités vraiment u jɔyɔrɔ fa nin na n'i y'a ye ni bɛn kɛra u ka cɛsiri an'u ka ladiriya o dan se nin kɔnɔ c'est la première fois nin ka kɛ vraiment nin bɛ a yira
président Kamali Kura an bɛ dugawu kɛ Ala ka na ni basigi ye jamana in kɔnɔ Ala ka julaw kan bɛn Ala ka na ni hɛrɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka n ka gouverneur fo ka segin k'a fo n'i y'a ye nin kɛra a jɔyɔrɔba bɛ nin na a ka cɛsiri bɛ nin na bureau kɔrɔ mɔgɔw an b'u fana fo Kayi bɛɛ de jɛra ka nin baara in kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ye nin bureau in kɔnɔ an ka Ala deli ani forceleur mun bɛ yan an ka dugawu b'u ye u ni cɛw yɛrɛ média mɔgɔw u sara t'an bolo n'i y'a ye bi ko in bɛ bɔ la média jɔyɔrɔ ka bon nin ko in na kojugu vraiment an k'u fo u yɛrɛ ye k'u waleɲuman dɔn an ka Kayi nin bɛ se ka kɛ Kayi de bɛ se k'i to yan ka kɛ misali ye diɲɛ kɔnɔ vraiment Kayikaw aw ni cɛw yɛrɛ aw ni cɛw ni baraji merci beaucoup assalamu alaikum warahmatullahi kalata man se ka k'anw fɛ yen Segu han ko parce que ko basigi tɛ yen gouverneur ko komi basigi tɛ yen ko u na Segu ta bila waati wɛrɛ la ni Ala sɔnna a ma ni basigi ni lafiya nana Segu ta na dɔgɔda n'o tɛ a kun kan ka kɛ kununko kari n'o ye février kalo tile 22 ye nka gouverneur y'a jira sa k'a fɔ ko labɛnw ma sabati wa min ye basigibaliya ye u t'a fɛ maaw ka taa fɔ ɲɔgɔn kɔ a ko la DPA ale ni Kumalakaw olu de tun bɛ ɲɔgɔn na ye a ko kɔni ni Ala sɔnna a ma n'a bilara don min na an b'a to n'a a kɛra ka bɛn ni sunkalo banni ma an yɛrɛ tɛna taa ye a tɛna k'an yɛrɛ ɲɛ ye n tɛ DPA n'o ye Ibrahim Dugure ale de ye président ye min kan tun bɛ chambre de commerce kunna min ye Kumalakaw ye olu fana y'u ka liste don fala ye a na kɛ gouverneur ye ko dɔ fin natɔ ye ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye ale y'a ko bɔ a ma fɔlɔ basigi ka kɛ maa na sɔrɔ ka kuma u fɛ komi ni Bamakɔ ɲɛnɛwara a tɔ ka nɔgɔn Kayikaw ye min kɛ Ala ka o sira don Segu yɛrɛ fana kɔrɔ Segu bɛ se ka lafiya cogo min fala ye Direkaw u ko ɲinan sunkalo kɔnɔ u bɛ ka kɛ ale ka nɛɛma kɔnɔna na min ye sun yɛrɛ ye n y'a f'i ye cogo min ŋaniya ko don nka degun bɛ olu kan sabula ji o tɛ ka sɔrɔ kuran tɛ ka sɔrɔ kuran ni ji bɛɛ lajɛlen dulonnen don ɲɔgɔn na min y'u ka telefɔniw fana ye olu fana tɛ ka sɔrɔ nka Jabaru Masa ka hɛrɛ kɔnɔna na u bɛ k'u ka sun don fala ye u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to olu la yaasa min ye kuranko kɔni o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min hali n'o tɛ ɲɛnabɔ u ka se ka ji sɔrɔ sabula adamadenya fɛn foyi tɛ se ka taa ni ji sanuman t'i bolo ale Tumutu marabolo kelen na hali bi ka bɔ Tumutu ka na Bamako fala ye ko kataba 4 n'o dɛ siraw yɛrɛ tiɲɛnen don min ye goudron bɛɛ lajɛlen kari-karilen n'i bɔra n'i ka denbaya ye fala ye n'i ye sira ta i kɔni maɲumako da don baki minnu bɛ yen olu tigɛli ye kataba 4 ye sirako kuma kɔni o tɛ fɔ a la tuguni sabula a bɛɛ lajɛlen kɛra bɔgɔbilen ni bɔgɔbilen ye sira yɛrɛ tununa mɔbili minnu fana bɛ na ni maaw ye fala ye waati dɔ la i b'olu sɔrɔ o sɔrɔ waati i t'u sɔrɔ i sɔrɔ waati wa n'aw sera jitigɛyɔrɔw fana na ale ni yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka jigin ka bɔ mɔbili kɔnɔ o bɛ kɛ ka bɛn ni waati min o b'a sɔrɔ kow ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye Tumutukaw ye u ko nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ nin waati in na basigibaliya fana ɲɔ ɲɛlen n'a fɔra i ka bɔ i ka taa jigin kungokolo fantanba da kɔnɔ ka taa ji tigɛ ka taa kɔw tigɛ yaasa i ka se ka tɛmɛ ko ɲɛmaaw k'a lajɛ yɛlɛma ka don a la hali n'o y'a sɔrɔ dɔwɛrɛ t'i sɔrɔ min ye lakana ye o ka sabati sira ninnu kan yaasa olu Tumutukaw olu fana ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara ye hakili tolen don u la a kow bɛɛ lajɛlen kunkanko la an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen diinɛ ale hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'o bɛ sifu kunna sa sunkalo ale ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na ale n'a jɛɲɔgɔnw n'o ye minisiri Mariam Tangara n'a bɛ Dumuyalakaw ka siri la n'o ye minisiri min bɛ saniya waati sigida saniya yiriwali kuntalajan kunna ka taa se diinɛ ni bato minisiri ma ale ni an yɛrɛ tɔma n'o ye Abdulkasim Fɔnba ye fala ye olu y'u ɲɛsin Bamakɔ misiriba ma u n'u ka denmisɛnninw minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ n'a fɔ ma ko brigade citoyenne maaw olu la sa denmisɛnnin caman b'a la u nana ka na Bamakɔ misiriba k'ale ta sibiri tɛmɛnen a kɔngɔ n'a a fa bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen furala ni safinɛ fu ale ni pelu ka se ka ɲama ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ u kunbɛra ka ɲɛ min ye misiriba yɛrɛ alimami fɛ n'o ye sɔ ye a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ Ayidara fana tun bɛ n'o ye misiriba Ayidara ye u nana sa ka na ninnu kunbɛn fala ye bɛɛ ye furala ta koyi hali alimami yɛrɛ y'a ta o sɔ yɛrɛ ɔnzɔnbali ye ani minisiriw kɔni papa ka sa ko dɔɔnin b'a kun dɛ Abulaye ko ten dɛ premier ministre de y'a fɔ o don Korofina dɛ ko papa ka ko dɔɔnin b'a yɛrɛ kun sisan dɛ fala ye ni premier ministre kɔni ko dɔɔnin bɛ papa ka kun fala ye o kɔrɔ ko a fana kan ka se ka ko dɔw kɛ sa dɛ o la sa min ye jamanakuntigi ka kuntilennaw kɔnɔna na
ministre fɔmba ko nin kɛ kun ye o de ye brigade ninnu sigira sifu yɛrɛ k'u ka baaraw kɛ u ka sigidaw la min ye baara mun n'a bɛ ŋunanfa sunkalo ale hukumu kɔnɔna na ko ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ u na taa misiri wɛrɛ fana na ka to ko k'o jɛ pasi i n'a fɔ premier ministre y'a laɲini fɛ cogo min na suntigɛba in ale kɛnɛ kan fala ye o la sa an b'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u ye sunkalo solidarité baara fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an da bɛ tila ka don o kuma na nka yan'o cɛ CNJ min bɛ Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen ale ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Ibrahima Kɔnte ye Ibrahima Kɔnte bi sɔgɔmada in na an ye kuma di ale de ma an ni CNJ ni ministre so ka baara bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na CNJ ɲɛmaa minnu b'an ka marabolo kɔnɔ ka se u ka kumaw fɔ bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Ɲorodi Sahel. Bon degun min b'an kan fɔlɔfɔlɔ o ye lakanabaliya de. Voilà, donc o de an ka activité caman sumaya ani an ka tani ka segu fɛrɛ ma o de ye dugu kunba fɔlɔ ye. Donc lakanabaliya in kɛlen don k'a to aw ka sifinnakaw tɛ se ka baara fosi kɛ u yɛrɛ ye lafiya kɔnɔna na bi Ɲoro mara la. A ka suman de parce que a y'a ralenti dɔɔni a y'a sen sumaya a ma jɔ pewu mais a y'a sen sumaya de. An ye fɛrɛ minnu sigi o de ka hakilijagabɔ kɛ ani ka faamuyali kɛ fasoden ɲumanya kan ani an bɛɛ bɛ se ka kun bɛɛ da kelen na cogo min ani ka jɛɲɔgɔnmaw fana kɛ ani an ka région marabagaw cɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ni dugutigilakaw yaasa an bɛ se ka kɛlɛ kunbɛn ani sikafɔ damu ani kotontala k'o sabati ani ɲɔgɔn cɛ. Kɔnte n'i ye Ɲoro marabolo ta k'a lajɛ mun bɛ se ka kɛ sifiw ma jigiya ye ko n'u y'o daminɛ u bɛ se ka baara kɛ ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye. O siraw ka ca sifiw yɛrɛ dɔw bɛ baara la u bɛ nakɔ baaraw la kɛnyɛrɛ baaraw n'o ye entrepreneuria ye ni sifiw ye parce que a caman bɛ kɛnyɛrɛ baara la déjà n'u ye dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ min b'u ka baara in sinsin k'u bolo yɛlɛma a bɛ nafasɔrɔ sira caman kɛ sifinnakaw ye minnu b'a la ani a bɛ kɛ sababu ye fana min ye baarakɛbaliya kɛlɛli ye a bɛ caman fana fara o kan parce que n'i bɛ baara la n'i ka entreprise ka bon i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw engager i to sifinnakaw la a baara bɛ mɔgɔ bolo i bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ wa ni baara in yakubayara u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ fana ta baara la sɛnɛ b'a la baganmaraw b'a la kɛnyɛrɛ wɛrɛw fana b'a la n'o ye transformation ka sumanw bayɛlɛma. Ayiwa Kɔnte welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Ɲoro sifiw ma ani Mali sifiw ma u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ fasodenɲumanya waleyaw ka se ka olu sinsin. Welewele min bɛ n bolo ka ɲɛsin sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛn an ka mara kɔnɔna na ni jamana bɛɛ lajɛlen sifinnakaw o de ye ka bolodi ɲɔgɔn ma kɛ yaasa an ka nafasɔrɔ siraw min an bɛ se k'olu yakubaya cogo min dɛmɛw bɛ sɔrɔ cogo min an ka kalanw la et puis an ka dɔ fara an ka kalanw kan yaasa an bɛ baara minnu na olu bɛ se ka yakubaya an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ fana nɛgɛ cogo min pour que olu fana bɛ se ka baara sɔrɔ da wɛrɛw kɛrɛ u yɛrɛ wa ka tila ka welewele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ lahala min na ni bɛn tɛ yɔrɔ min baara tɛ se ka sabati kosɛbɛ ni lakana tɛ yɔrɔ min baara tɛ se ka sabati kosɛbɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa haminako fɔlɔfɔlɔ min ye o de lakana ni bɛn sabati maliden lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa n'an bɔr'o la Fala n y'a f'i ye cogo min an bɛ taa ASCO terrain ka Korofinnakaw fɛ yen juma tɛmɛnen min ye sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ ye premier ministre ale y'o kurunbɔ karili kɛ juma tɛmɛnen baara kelen a ɲɔgɔnna kɛra Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna Fala ye suntigɛ ko ka o di malobɔrɔ tɔni 600 Fala ye o kɔni dira sa Bamako suntigɛyɔrɔ 100 ani kɔ min ye o de nana sigi kɛnɛ ka Bamako ya 80 min nana sigi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa gouverneur yamaruyalen don ka kelen sigi u ka marabolo bɛɛ lajɛlen na nka sabaw yamaruya dilen ma balo fana bɛ di suntigɛ bɛ kɛ sunkalo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamanadenw ma se tɛ minnu ye nin waati in na suntigɛ ko gɛlɛya bɛ minnu na kosɛbɛ ka se ka balo in ta ani suntigɛ ninnu ka ta ka di olu ma u ka se ka baara o kɛ ni a ye sunkaloko hukumu kelen in fana kɔnɔna na Fala ye min ye Kidali gouverneur régional de division Alaji Gamu a ye munumunu salo kɛ a ka butigiw la ko min ye karajogow kɔni olu bɛ yen kosɛbɛ sunkalo degun tɛna na ye a la Kidali ale n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna nin waati in na min ye baaraw olu kɛcogo ye an bɛ taa sa min ye Burkinakaw fɛ kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw olu ye minɛn dɔw sɔrɔ minɛn min bɛ taa se sefa wari miliyɔn 100
ani 92 ma o dirima irisilakaw fɛ groupe électrogène b'a la min ye bayɛlɛmalikɛlaw b'a la ka taa se ji yɛrɛ bɛ se ka ko ka saniya cogo min na ni minɛn ninnu dira sa u ka se ka dɔ fara u ka génie ale ka sen n'a ka wuli ka jɔ kan yaasa kuranko dɛsɛ ni jiko dɛsɛ min bɛ kɛ u la wolomasiri tabala bɛ se k'olu ban cogo min na senegalikaw fɛ yen maa minnu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ma fala ye an'u la kɔlɔsili olu y'u bolo bɔ ko k'a jira k'a fɔ ko olu diminen don fala ye denmisɛnninw bɛ baara cɛjugu damanda mun na waleya minnu bɛ ta ka ɲɛsin olu ma k'o ma bɛn olu ma hali dɔɔni o la sa denmisɛnninw yɛrɛ ka lakɔlɔsili n'u ka tɔbɔtɔli ani bɛ se ka kalan kɛ cogo min sɛbɛn minnu b'o ka sa k'olu kɔni majɛw bɛ olu la fo falen ka kɛ yaasa denmisɛnninlakaw lajabali min bɛ ka don ka bi fala ye wɔlɔfɔw fɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na sunkalo hukumu kɔnɔna na min ye wura Mohamed Sise Marɔkikaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen nin kalo tile 21 ale fana ye u ka sunkalo ɲɔgɔndɛmɛ sigi sen ka fala ye baara in senfɛ sa n'o kan ka kɛ ɲinan sunkalo san 1447 hijira san ko o miirina in bɔra min na sa o ye k'a fɔ sa min ye maa 4,000,000 ani maa 30,000 ni kɔ fala ye k'olu ka se ka dumuni sɔrɔ fu falaki sunkalo kɔnɔna na o de ye olu ka taa laɲini ye olu ta ye maa 4,000,000 k'o balo sunkalo kuru kara masakɛ yɛrɛ a y'a kurubo karili kɛ salekaw fɛ yen sale ale ye yɔrɔnin fitinin min bɛ araba kɛrɛfɛla la n'o y'u ka faaba ye sudankaw fɛ yen diɲɛ seleke naani jɛkulu min ɲɛsinnen don baloko ma sa ale ye kangaridali kɛ ko n'u ma farati ko ale ka balo taali somalikaw fɛ yen k'a bɛna gɛlɛya ka se avril kalo tile 20 avril kalo nata ma fala ye ko sabula maa minnu bɛ musakaw d'olu ma u ka se ka balo ninnu sa ko olu musakaw kɔni bɛɛ lajɛlen olu ma se ka sen sɔrɔ kosɛbɛ ten min ye balo ye ale ma se ka labɔli kɛ min ye musakaw ye u ka se k'olu fana sɔrɔ RDC kaw fɛ yen min ye Faransi sɔrɔdasiw ye fala ye Kisangani ko olu ja dɔw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi u ni RDC sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ka photow ta ja min sera bɔlɔlɔ sanfɛ ko yaasa ka sigana bɔ a la ko min ye Faransi sɔrɔdasi minnu filɛ nin ye k'u talen don maa degew de la kalan na ye ko wɛrɛ tɛ ko jaw de bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ République démocratique du Congo maaw y'o fɔ ko min ye maa caman ye sa k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sanfɛ u ka kunnafonidilaw olu caman kɛlen don k'a ta ka drapeau k'a la ka kuma caman fɔ yaasa ka maaw futini ko la sa k'olu kɔni b'a yira sa k'a fɔ min ye ja ninnu ye ko a baara ɲɔgɔnya a sɛbɛntiyalen don wa a sigilen don sen kan fana u n'u ka ɲɛmaaw cɛ Zimbabwekaw ye welewelema da kɛ sa ko maaw ka se ka dɛmɛ u ma cogo min na o fana kɛrɛfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko sidabana furakɛli la sa u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan kalo 6 olu kɔni bɛna maaw kɔni bolo ci yaasa u bɛ se ka tanga cogo min na sabula fura minnu yɛrɛ bɛ kɛ ka sida kunbɛn fala ye o sɔrɔli gɛlɛyara Egypte ni arabu jamana 16 olu ka dusumakasa yira kunungo sɛbɛn dɔ kɔnɔna na sɛbɛn min na sa n'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Amerikɛnw ka lasigiden ni ale ko sa k'u bɛna na min ye Israel ale la ko dɔn min ye Palestine jamana kan k'u tɛ jɛn n'u ye bi u tɛ jɛn n'u ye sini ko sabula k'o tɛ se ka kɛ cogoya si la olu tɛna n'o sigi k'o lajɛ Egypte ka jamana cɛ siranabɔ minisiri ale de y'o laseli kɛ États-Unis kaw fɛ yen kamalen dɔ n'a si bɛ san 20 na budɔn tun b'a bolo o falen don taji la dawu marifa fana sɔnsɔnnen tun b'a bolo fala ye k'a y'i ngalamuti ka don Donald Trump ale ka du kɔnɔna na Floride kaw fɛ yen min ye Mar-a-Lago ye Donald Trump yɛrɛ ka so min bɛ yen fala ye finitigiw k'u ye kamalen dasi k'a bila su bila yɔrɔ la min ye sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na États-Unis kelen kɔnɔna na sa kiiritigɛso minnu bɛ yen n'o o y'u ka Cour suprême ye ale y'a jira ko Trump tun ye fɛn minnu sigi sen kan douane ko ta nasira fɛ n'o ye taxe kuraw ye k'o ti sariya kan a fanba kɔni u y'a jira sa k'a fɔ k'a bɛ k'i sinsin sariya kolon min kan n'o sigilen don sen kan États-Unis kaw fɛ san 1977 san k'o bɛ yamaruya min d'a ma o y'a sɔrɔ ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛ yen ni degun bɛ yen o b'a to a ka se ka nin baara ninnu kɛ ko nka ko ka wuli yɛrɛ ma ten ko k'a kɛ k'a bɛ ka sariya in ta k'a lataa sira fɛ min tɛ sira ye o la sa kiiribulon in kɔnɔna fala ye maa 6 y'a jira sa k'a fɔ ko Trump ka baara in k'olu ma jɛn ni a ye 3 y'a jira k'a fɔ k'olu jɛra n'a ye o la sa ko min ye baara in ye a tɛ se ka kɛ sariya ɲɛkɔrɔ nka Trump yɛrɛ ko ale ma min faamu ko ninnu b'ale kɔ a mɛnna dɛ k'u b'a kɔ tuma bɛɛ ko wa ko n'Ala sɔnn'a ma ko kɔkɔrɔmabɔli bɛna y'a a ko la k'a bɛna falen ka taa n'a ye sira wɛrɛ fɛ a tɛna se ka kunbɛn cogo min sɔgɔmada in na nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniw na fala ye min ye bi ntɛnɛn ye Jaba Sidibe an b'a fo ale bɛ Salilakaw ka sigi la fala ye n'an y'ale fo an bɛ sori Kɛmɛso fo ka ba i b'a fɔ mairie du district la Amadu Gassama k'ale fo domaine kɔnɔna na monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo Jalafarakaw ka maire n'o ye Seydou Sakɔ ye wulikajɔ ni cɛsiri don o don Jalafara bɛ se ka lafiya cogo min Sadiola marabolo kɔnɔna na fala ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka dankanw bɛɛ lajɛlen min ye le génie Thierno Umar Asi Diallo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn douane directeur kɔrɔ
Amadou Konate inspecteur général de douane ale be sengana fiya wala ni wati na falay amba fana fo Ibrahim Dairu Damele Bri amba wele Bri ala ngora kado so to ko ele Bri amba fo are kara son excellence la sigide ya o sera fana ma amba fo ka wala nyumando mi CMSS directeur Isiaka Kone anaka barakela o CMSS ko na ku bela jile fo kanam directeur buwa général Kamba fana fo mi anga petpet ni NPS la ka fo nunu bela jile me barake maminga yamara kono colonel major Assa Badialo ministre me Kenya ani nyande me ni hine kuna anga jamana kono so mara na ta ko mina sania ni ala sonama wati were ana nyan soro sabula wevu o babu kanga sigia bi wala wevu ko amano kone na ala sona tlengo nana ana babu sigi wevu ka mauga sika family kala akambe wati were